Bi ambe tarata dona December kalo kletan wolomla ambalma o bisimila malakchika don kibaro keneka bi kibaro amunu mambulo kada kulo kan ode karido December kalo kletan duru G5 Sahel jamana nyamugo ulu kon bela jelen kon nyogon soro Niger nyogon chune no konna kiwara munu serama ulu kon ya yire ka fako G5 Sahel jamana munu kon flene ko akonu humbolo dalindo ufe ko uga nyogon soro Burkina wala sa choga amna po tagali ni oye Franci jamana nyamugo ogone wele blawma ko ubela jelen ko ninga nyogon sore wala sa chogamna ubsega nyogon kumaya wala sa chogamna ko ulu ko nume fe uga nyogon soro Burkina uka okuma ko ninke soni uka se yoro ko falen konna kuto o labewna Niger jamana jetike wale do ko ntara ko o filintiku ko nin segere ni mo biolom lani kilen ko ni tura o ko da fe o sababu yala ugoni ye uga nyogon ye ko ni yoro yelema ni kata o ke Nigerie ni oko ko ni se fefene ni jamana nyamugo nun ko ni ulu ko fene sanga fuke kanyeshi Niger jamana yi ugani nyogoy kon kon la foli ko ni bane ni jamana nyamo nun kon bela jelen kon ye u hakilina ta kon di e Burkina Faso jamana nyamo ni ale yere kon fene G5 Sahel nyamo bae ale kon ayire ka fogo G5 Sahel kon be kelem kon nayno ni oye jatike wale tabako kon ni keleli ko G5 Sahel yere kon fene dorontese ko ode kama ko u kon ni mogobe mogobero kon ka demela ko ni ata kala je ko France kelen ko konte G5 Sahel koni ndeme bakaye e jatige wale koni kelella ko sabla ko jien tomba ko o yere koni fene kunye Allah duta ka foko abe G5 Sahel jamana koni ndeme wala sa chugamna ubseka dankarke wale juguta bakaw konna jamana nyamo ale yere koni fene kumala ale ayire ka foko communauté internationale ni o ye jien tomba koni kata lakana koni ukumuna ko o goni fene kanka a joro fa ko sabe ko sabla ni atagalaje ko jetike wale mun ko ntalen fle ka G5 Sahel jamana ko ni segere ko communauté internationale ko o yere ko fene no babu ula ko sabla ko ulu ko ne libi keleke ko kabini o ko ni kela ko o kololo ko ne na len fle bi G5 Sahel jamana ko ni ka ko o kama aleni je tomba akuye laydu mun ko fene ta G5 Sahel jamana wiye ko akoni kanka a joro fa ko sabe ko wala sa jogamna jetike wale tabagaw ulu ko ka kele ka bo angani jamana nunu kon kono kibara were mambulo kada kulo kan ode kunun tenendo December kalo kletan woro du taka karlo kon tatola Niger an sonko koni yoro la bingali kala do koni wala juguta ko kono mo ko ni segere ayira la ka foko tonditiu ko marfatigi mo nani ulu kon nana ka ni karin kon najo ni ka akono mo ko ni bolo fen na fama ko ni be mine ula ayira la ka ko ni bingal kala nun kon ye mu mine ni kar kono mo nun kon na ka beta se fawari million woro kon ni nyogona la nga ayira la ka fo ko mo ko ni mato ni bingal ke wale ko ni ndafe nga mo ko ni bolo fen ko ni chamantara ci ko ni blala la kana tikila mo ma ulu kon yo usefa jona ka seni yoro ko fale kon na ka sega sega li barado kon damne wala sa chugamna tege be saka dani wala juguta bagan nun konika kibara were mana bo ko fe amuda okluka kibara were mambulo kada okluka ode karido December kalo kletan duru mali finintigu ko uludo gonto ugalla kana koni barala jugani ulu konika bol ma fengo ni yelna dugu jugoro mudo konika ni o koni chilani uye mo gofla koni nin torala wa mo saba koni fene jukina o koni kele la kana tigila mo were ulu koni ye panguruta teliala ni kana ni mo gon kon no fe mo jogine nun koni takani ulu koni ye mobti koni Dr Sola seke lu kon mesena kaseka do mo mun koni ye ni mugujugu koni do ni yoroina kibara were mana bo ko fe amuda okluka afoni kunjala kibara were mambulo kada okluka ode ministre kon ga baranya shilendo kuna funuma ale koni manyogama ni ango mago ministre de la communication ale koni sebenke ka ngunu kuma do koni ngalontikia ame wakati mna igo sisanno mali jamana ale koni ga skika fo kon besena ben ale ni kile ya koni ukumu kon nala ni ango mago dialogue national o ko koni sababu yala ngunu kando kon besena munu ye ka foko kidali kele bulo mogo ni oyesema o mali jamana nyamo ko ni sebendo ke uni o ma ko fale nunu ko ni nyogonje wala sa chogamna sema mogo ulu ko be sekana dialogue nationalina ni oye benin kele ko ni kumai ministre de la communication ale ko ne flaka o kuma fo ni jogala ko mali jamana nyamo ko ni sema mogo ko ni ma seben foshi ko ni ke wala sa ko o mogo nun ko ni kana ben ale ni kele ko ni kumala ko wa fene ko ko ni be familial ko ni nyuma ni jamana de bela jelen ko ni fe ko wala sa chuga na ni
ni bɛn ni keleya kɔni kuma min kɔni bɛ sen na ko a kuncɛ ko ɲuman kɔni bɛ se ka di an bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na ko ni ma ko falen ninnu kɔnɔna na walasa cogoya min na maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔnya ko ni o tɛ ko sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnlen fosi kɔni tɛ olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an balimaw ni kibaruya ne kuma bolo ka da kulo ka ani ce aka kulomajɔ la akan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ